Bon, ko e ka furumuso, a b'a ka hakɛ to, n'a b'i bolo so kɔnɔ, i ka furumuso don, ni e ye dilan ɲini a fɛ, a banna dilan ma, e y'a forcé, i jɛra a nɔfɛ, ko i binna kan wa? Ko parce que tubabu bolo, jɛɲɔgɔnya, fo a ka jɛn n'a ye. N'a ma jɛn n'a ye, n'i y'a forcé, a bɛ komi i y'a kariba, i binna kan. O ye olu de ka hakilina nɔgɔlen n'u ka sariya nɔgɔlen ye. O ye tubabu ka hakilina nɔgɔlen n'u ka sariya nɔgɔlen ye. Muso kɔni y'a furu, a yɛrɛ de jɛnna ni furu ye. A ba a fa a waliju b'a d'i ma don min, karisa, i ɲini furu la, a ye ɲɔgɔn ye, n b'a fɛ. Cɛ ko a b'i fɛ, i jɛnna ni furu ye, i donna ni ujura t'i la o ka so kɔnɔ. A wajibilen don, wagati min n'a mako ser'i ma, darura t'i la, ujura t'i la, i k'i yɛrɛ d'a ma, a ka mako ɲɛnabɔ. Cɛ ka hakɛ a ka muso kan, a dɔ ye o de, a dɔ ye o de. Bal ciden ko sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ka hadisa la, a ko ija da o ija da rajulu imratahu ila firashihi fa abati fa batati fa bat fa baati fa bata alaiha fa bata alaiha qadibana lanatuhu almalaikatu hatta tusbihu, hatta tusbihu. Ciden ko muso o muso, n'i cɛ y'i wele ka n'a ka dilan ma, i banna a bolo, cɛ in diminara i kɔrɔ, ciden ko ka taa wagati fo ka taa dugu jɛ, malikaw b'i danga. Fo ka taa wagati fo ka taa dugu jɛ, malikaw b'i danga. Hadisa dɔ la, masa min bɛ sanfɛ, o dimilen de b'i kɔrɔ fo ka taa dugu jɛ. Hadisa dɔ la, fo ka ti i cɛ jɛ i kɔrɔ ka nisɔndiya ka sagi ka taa ma, a ka nisɔndiya i kɔrɔ, i dangalen don. Awa, hadisa dɔ la, ciden ko muso, n'i cɛ y'i ɲini dilan na, hari n'i bɛ gabugu de kɔnɔ, i bɛ tobili la, n'a k'a ka mako ɲɛnabɔ de. O kɔfɛ, n'i bɛ taa i ka baara la, i bɛ taa i ka baara la. Hari n'a bɛ yɛlɛnna ka fɛn de kan, a bɛ yɔrɔ min, i cɛ y'i ɲini, jɛɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ, i b'i yɛrɛ bila yɛrɛ, a wajibiri ka de, parce que a bɛ nafakati min k'i kan, a y'i ka furunafolo min bɔ, a b'a fɛ ka nafakati min k'i kan, donc o fana sara de y'ale bɔrɔ, remplacement de y'ale bɔrɔ, fo a fana ka damu bɔ n'i ye ni darura t'i la. N ko o de y'a to fuqahaw ko ni muso banna dilan na cɛ bolo, a ma sɔn, a ka nafakati binna ka bɔ i kan. Nasiji dɔ don, a y'a yɛrɛ kɔrɔta i kan dɛ, a ka nafakati binna ka bɔ i kan, a ka musakaw binna ka bɔ i kan. Hali n'i fana bɛ musaka minnu d'a ma, n'u y'u tigɛ fo a ka taa jɛ dilan na wagati min, ordre b'i bolo. Donc a ka ɲininkali jaabu, ni muso banna cɛ bolo, ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se k'a karaba k'i mako ɲɛnabɔ a la ka jɛ a nɔfɛ, silamɛ sariya y'a ladege ye, a wajibilen de b'a kan, fo ni darura b'a la dɛ, ni bana dɔ b'a la, ni kafoɲɔgɔnya tɛ se ka taa, a b'a degun, wala i t'a kafoɲɔgɔnya, o ye darura ye, ou bien a bɛ kalo bɔ la, ou bien a bɛ bange joli la, donc ni a tɛ daga i ka jɛɲɔgɔnya, ou bien a bɛ sunkalo faridaso la, sunkalo tile kɔnɔna la, a tɛ daga i ka jɛɲɔgɔnya nin na. Wala ninnu ye daruraw de ni. Mais ni daruraw tɛ, i ka hakɛ dɔ a ka wajibilen dɔ k'a di, n'a m'a di, Ala diminen b'a kɔrɔ, malikaw b'a danga.